Farafina tile bi fɛ dɔrɔtɔrɔw ka jɛkuluba n'o ye waksi ye ale ka lajɛrɛba o ta ko 65 o be senna ni waati na an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la furakɛli fu ale ni kalanbolow dayɛlɛli dɔrɔtɔrɔw ye yaasa ka se ka an ka dɔrɔtɔrɔw olu kɛ dankelen ye toga min na maaw furakɛ ko ɲuman kama o baaraw olu be senna. Championnat national Ligue 1 Pro Orange ale kun kɛnbɛ ka Stade Malien de Bamako ale ni Joliba AC olu kun kariɲana match jijalenba dɔ senfɛ min labana Joliba AC ma olu ka sebaya sɔrɔli la Kajatu Bagayɔgɔ ale bɛna walawala an ye bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Baara diyaɲɛ de bɛna ni baara kɛcogo ɲuman ye Advance TV la anw diyaɲɛ ko dɔ ye aw kunnafoni ko ɲuman ye aw ni ce aw ka diɲɛ tongo do danaya korali la Advance TV jabaraniso la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi tɛnɛ ale don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna toga min na kunnafoni daminɛ la Farafina tile bi fɛ dɔrɔtɔrɔw ka jɛkuluba n'a bɛ fɔ ale ma ko WACSA ale ka lajɛrɛba o ta ko 65 o bɛ senna ni waati na an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la fɛn min kɔni ye ni lajɛrɛ kofɔlen ye baara caman bolodan bɛ a kɔnɔna la fɛn min ye furakɛli fu ale ni kalanbolo o dayɛlɛli ye dɔrɔtɔrɔw ye yaasa ka se ka o kɛ dankelenw ye toga min na Farafina fo ka taa se farajɛla o fana ma. O kalanbolo kofɔlen o baaraw daminɛna bi tilegɔ in na kunatɔ senna fo tile 3 kɔnɔla la a baara ninnu ɲɛmaya kuntan bɛ ka di gouvernement ɲɛmaa ma n'o ye général de division Abdoulaye Maiga ye Astanso ale ni Mamadou Diallo olu tun b'a kɛnɛ kan. Farafina dɔgɔtɔrɔ minnu ka baara ɲɛsinnen don chirurgie ma n'o ye kɔnɔfaralaw ye olu ka kuluba min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele waksi olu ka ladala ɲɔgɔnnajɛ ta ko 65 o bɛ an fɛ yan nɔ ba Maliba kɔnɔ. Bita o kun bɛ tali kɛ fɛn min ye ma hakili juru carilenw ye olu ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakili jagabɔ kɛ gɛlɛya minnu bɛ kɛnɛya ko ale yɛrɛ bunakun na farafina gun kan fo ka taa se bana minnu bɛ yen nɔ ni kɔli kelen don olu la ka se ka fɛɛrɛw bila sen kan ani hakili jagabɔ walasa fɛn min ye farafina gun kan maa minnu ka baara bɛnnen don chirurgie ma n'olu ye kɔnɔfaralaw ye olu ka se ka dɔnniyaw sɔrɔ o sira kan. O hukumu kɔnɔ ni ɲɔgɔnnajɛ in fɛn min ye chirurgien maa 1500 bɔɲɔgɔnko olu de ɲɔgɔn sɔrɔ an ka jamana faaba kɔnɔ walasa kuma bɛna kɛ babu sen minnu kan o bɛ tali kɛ spécialisé 14 bɔɲɔgɔnko la min ni u bɛna u hakili jagabɔ kan ani fɛnɛ ka kalanbulon kɛ ka ɲɛsin Mali dɔgɔtɔrɔw ma. Ni ɲɔgɔnnajɛba in ni y'a tako fɔlɔ ye an ka jamana faaba kɔnɔna la a kɛnɛ kan an ka ministre mun ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ani ɲɔgɔn dɛmɛ kow ma fo ka taa se gouvernement ɲɛma olu kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin waleya ninnu ye a bɛ tali kɛ an ka jamanakuntigi président Assimi Goïta ale ka hakilinaw la kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔ u ye foli ni tanuni bila ka ɲɛsin nin kɛnɛ in ale ɲɛnabɔbagaw ma ani fɛnɛ farafina gun kan dɔgɔtɔrɔ minnu n'olu bɛ taama la an fɛ yan nɔ k'a yira k'a fɔ u bisimila Mali faaba kɔnɔ. Premier ministre a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ nin waleya ninnu olu bɛ kɛ sababu ye walasa laɲini mun bɛ jamana kɔnɔdenw na kɛnɛya sira kan k'o sabati ani fɛnɛ kalanbulon minnu n'olu bɛna kɛ a kɔnɔ a ye laɲini kɛ u k'a kɛ ni jija ani cɛsiri ye cogo min na a bɛ se ka jamana kɔnɔdenw nafa. I n'a fɔ général de corps d'armée Assimi Goïta ale ka laɲini fanba dɔ ye maliden kelen kelen bɛɛ bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. O hukumu kɔnɔ kɔrɔfɔw bolila kosɛbɛ gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ an ka kɛnɛyasow la ani fɛnɛ baarakɛminɛn kura minnu bɛ yen nɔ diɲɛ gun kan ka se ka an ka dɔgɔtɔrɔw ni ka olu kalan o baarakɛminɛnw na cogo min kɛnɛya ɲuman o bɛ se ka sabati. An ma ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛba in fɛn min ye maa 7000 bɔɲɔgɔnko olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ chirurgiens fo ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔ wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen nana ka se ka nin kɛnɛ in saha Mali ale kɔni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka nin dunanba ninnu bisimila min kɛra nimisi wasako ye. Nin baara ninnu bɛna to senna tile 4 kɔnɔna la ka se ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka sigi fɛn min ye kɛnɛya ale sabati ko ɲuman na. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ Fédération Malienne de handball maaw olu fana ye u ka san ladala lajɛrɛ o boloda jɛkulu in ale la baara ko ɲuman kama ko lajɛrɛ in k'ale kun ɲɛmaya tun bɛ kulu in o ɲɛma yɛrɛ bolo n'o ye colonel Cheikh Mamadou Chérif Tunkara ye Kajatu Bagayɔgɔ ale tun b'a kɛnɛ kan a bɛ caman ɲɛfɔ an y'a ko kan. Tolo labanko ɲuman ani ka handballkɛlaw bila u ka hakɛw kɔnɔna na sa o baaraw bilalen sen kan Fédération Malienne de handball kɔni y'a ka ladala ɲɔgɔn lajɛrɛ fana baaraw kɛ Ligue régionale n'olu yɛrɛ maaw ye mun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a ko la fana bɔra ka caya kana k'a ko seerew ye ɲɛbila baaraw la Fédération Malienne de handball ɲɛmaaba a y'a hakilinata di. Ni wale min bɛ na ni
bɛn sinsinnen nin ye wale min na ni danaya sinsinnen wale min na ni i bilala ci min na ci kɔmasegin i kan k'a kɛ o de ka kan ni ɲɛmɔgɔ bɛɛ n'i sigira i bɛ sigi i b'o de kɛ sigi ni kan dɔ de ye donc a ka kan i ka to ka waati ni waati i k'a ɲɛfɔ. A da sera baara bolodaliw ma don n'a nataw la u bɛna minnu bila sen kan. San kura nata a b'an kɔnɔ ka taa Mauritanie Challenge Trophée la ka taa Coupe d'Afrique la bon Coupe d'Afrique bisi fana bɛ yen donc an ŋaniya ka t'olu bɛɛ la an b'a bɛɛ di jamana ma ministère des sports ma ni sɔn kɛr'o ma n'an y'a dɛmɛ sɔrɔ ka bɛn n'a ye n'Ala sɔnna an bɛ t'o bɛɛ la n'an ko ma ko handball à l'école donc o ye handball le an bɛna mun kɛ ekɔlisow la k'u fara ɲɔgɔn kan a bɛna daminɛ Bamakɔ yan nin kalo in laban na ou bien kalo wɛrɛ ani fɛnɛ région fɛnɛ kɔnɔ critère dɔw bɛna k'a la donc ni région min sera k'o dafa dɔrɔn an bɛ a dayɛlɛ olu fɛnɛ fɛ yen. Ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ direction nationale des sports et de l'éducation physique ka cɛba mun b'a kɛnɛ kan a fana y'a hakilinata di. U ka ligiw bɛɛ na hakilina dɔ de b'u fana la u b'olu fɔ n'olu fɔra donc a ka kan fédération fana ka o yɔrɔ ninnu lajɛ minnu kan ka ta ba la fédération kan ka olu ta ba la o de bɛ na ni ni ɲɔgɔnlajɛrɛ kɔfɛlen kɛnɛ kan gafe minnu bɛna bila sen kan ni sɔn kɛr'o ma sa o n'a kɛ sababu ye ka dɔ fara halisa danaya kan fédération malienne handball a n'a ka ligiw ni ɲɔgɔn cɛ ka ma hakili jigin k'a fɔ ko statut min bɛna ta bala ni ɲɔgɔnlajɛrɛ kɔfɛlen kɛnɛ kan baara bɛna kɛ n'o de ye don n'a nataw la kɛrɛnkɛrɛnyala kalatako gun kan ligiw kɔnɔna na fo ka taga se bureau national ma. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fédération malienne de gymnastique ale fana ye a tɔgɔla ɲɔgɔndan o tako fɔlɔ la ɲɛnamaya an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko championnat national de gymnastique aérobique ɲɔgɔndan in ale kɛra nin kalo in tile 15 ka taa bila tile 16 la fo ka fara Bamakɔ kan ko fɛn min ye Mali région tɔw bɛɛ lajɛlen ye k'olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan Isa Sise ani Lasana Kɔnɛ olu bɛ ɲɛfɔ k'an ye. Stade du 26 mars ale esplanade kɛra yɔrɔ ye Mali kɔnɔna farikolo ɲɛnajɛ tigilamaw ka bɔ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na ale ni Bamakɔ dugu kɔnɔna na olu falenna ɲɔgɔnbɛnw kɛnɛ kan i n'a fɔ acrobatique fo ka taa se chorégraphie ma ni o ye dɔn ye a jirala k'a fɔ nin wulikajɔ in kɔnɔna na sanga 5 ɲɔgɔnna kɔnɔna na ko équipe olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na Kayi ale ni Mopti ka fara Bamakɔ sigida 5nan ale ni sigida 6nan olu de qualifié la aérobique ale ni step dansi la a jirala k'a fɔ ni wulikajɔ in kɔnɔna na finale ni o ye wulikajɔ kuncɛ kow ye sigida 5nan ko ale ye sebaya sɔrɔ Mopti ka Mopti ale ye jɔyɔrɔ 2nan ta Kayi ale ye jɔyɔrɔ 3nan ta min ye step dansi ye ni o ye chorégraphie ye Bamakɔ sigida 6nan ale ye sebaya sɔrɔ Kayi ani Mopti ka Kayi ye jɔyɔrɔ 2nan ta Mopti ale ye jɔyɔrɔ 3nan ta. La bi nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka ɲi commune 6 ka ye o kelen mi bɔ Yirimajɔ ATT-Bugu 320 logement alhamdulillah et là directement min ka équipe la den bɛɛ tu lajɛlen fo ka cɛsiriw la parce que u farala an ka ye nin kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment a diyara n ye trop. Nisɔndiya min kɔni b'an bolo sisan o ye ni coupe in an b'a fɔ ko Bamakɔ de ta don. O kama ministre ka laseliw kɔnɔna na ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ye nisɔndiya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin wulikajɔ na ni o ye a tako fɔlɔ ye. Vraiment nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que ni ye nin fédération jateminɛ depuis an yɛrɛ ye fédération in dɔn fo bi fédération in tuma bɛɛ a bɛna nin ko kuraw ye a bɛ taa voyagew la a n'a ka athlètes bɛ voyager. A y'a jira k'a fɔ ko laɲini tun ye min ye ni o ye fédération malienne de gymnastique ye ko ni championnat in kɔni ko jɔn a la n'a bɛ kɛ san o san ko waati do waati min kɛ sababu ye ka Mali champion olu ka se k'u ka seko n'u ka dɔnko yira. Vraiment nisɔndiyara kosɛbɛ parce que événement a kɛcogo ɲana bi yɛrɛ grâce à Dieu on a eu des nouveaux talents et mɔgɔ dɔw nana ka na suggestion kɛ u denw bɛ u bɛ nin fɛn nin kɛ olu tun t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ min bɛ nin baara ninnu administrer. Nin wulikajɔ gale in ni o ye première édition ye championnat national gymnastique Mali kɔnɔna na ko ale kɔni kɛra tournoi ye min kɛra sababu ye ka se ka nin wulikajɔ ni nin ye nin farikolo ɲɛnajɛ fasugu in ye ka se ka ale lakodɔn ani k'a yakubaya Mali kɔnɔna na fédération ka fɔ la a ko wulikajɔ nataw la ni o ye prochaine édition ye ko ni Ala sɔnna ko région caman bɛna ye o kɛnɛ ninnu kan.
Ali bi farikolo ɲɛnajɛ ale kun kan Fédération Malienne des Sports pour tous ale fana kun kɛn bɛ ka ɲɔgɔndanba min bila sen kan balontan o kan bɛn kelenya ale ni cɛla bɛn ko kan o baaraw o kun cɛra sibiridon terrain calcio la 15 anbugukaw fɛ yen nɔ an ka kunnafonidilaw ka fɔ la ko fɛn min ye APM ale ni CNG k'olu de kun karilen don ɲana Isa Sise ani Maro Jalo olu tun b'a kɛnɛ kan 15 anbugu dolantan terrain bɛ yen n'a bɛ wele calcio terrain ale kɔni ye dolantan kuru 2 bisimila min bɛ tali kɛ Association Malienne des Pionniers n'olu kun bɛ Nuguji la fo ka taa se Conseil National des Jeunes n'olu kun bɛ Nɛrɛmugu la olu karila ɲɔgɔn na ni finalba in ale kɛnɛ kan dolantan in ale daminɛw kun fɔlɔ la fɛn min ye Association des Maliens des Pionniers olu kɔni ye u gwara da ni ka bagabagali caman kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye sifinnakaw olu ka kuluw ma ba u kun jɔlen don u sen kan fɛn min ye cɛlugu ye o ma se ka yara wagati kun fɔlɔw la nka an bɛ se sanga 15 na wagati min na Association Malienne des Pionniers maaw u ye cɛlu kunfɔrɔ yara n'o yɛrɛ kɛra nin dolantan ye a cɛlu fɔlɔ ye fɛn min ye nin kulu fila ye u kɔ da ɲɔgɔn na kosɛbɛ fɛn min ye sifinnakaw ka kulu ye olu ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa ka se ka cɛlu mun donu kun ni ka dɔwɛrɛ don nka o baaraw ma se ka ɲɛ sɔrɔ fɛn min ye pionnier maaw ye olu kɔni ye cɛlu filanan sɔrɔ fo ka taa se sabanan ma ni k'o don sifinnakaw olu ka kuru kun n'o kɛra sababu ye ka nin kuru fila in k'u bila ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ ale kɔfɛ fɛn min ye sifinnakaw olu ka kuluw ye u kɔni ye caro kelen sɔrɔ ni k'o yara walasa ka dɔbɔ bi donta la ni balontan yɛrɛ ale kɛra 3-1 o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min ye pionnier maaw ye u ye wulikajɔw bonya kosɛbɛ fɛn min ye ka se ka cɛlu 4nan ni k'o sɔrɔ k'o don nka sangani o kɔfɛ fɛn min ye sifinnakaw ka kuluw ye olu bɛna cɛlu 2nan sɔrɔ k'o don nin dolantan in a kun cɛra 4-2 la ka taa fɛn min ye pionniers olu kanu na excès de confiance kun b'an ka joueurs ka kojugu quoi et puis fɛnɛ an bɔra match dɔ la kunu ni yɛrɛ y'a senti o fatigue kun bɛ n ka joueurs la quoi jɔnjɔn in ta wulada in na an bɔyɔrɔ janyana kosɛbɛ baaraba de kɛra mais mɔgɔ kelen baara tɛ nin ye depuis a daminɛ an kɔni an y'an jija dɔɔni an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu bɛ don waleya min kɔnɔ o de ye ka se ka bolo ni ɲɔgɔnma sinsin sifinnakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ faso kanu ale sira kan équipe fila bɛɛ tun bɛ se ka gagner parce que équipe fila bɛɛ ye maaw min ye a kɛra ka ɲɛ mais ayiwa ala y'a kɛ APM de gagnera Pionniers de gagnera an ka foli b'u ye contentement de bɛ nin kɛ parce que pour une première édition kow daminɛ na a kɛra ka ɲɛ. Fédération Malienne des Sports ka objectif de don an ka objectif ka compétition organisée ka farikolo ɲɛnajɛw organiser maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra fɛn fɛn i kɛra denmisɛnnin ye i kɛra muso ye i kɛra cɛ ye i kɛra mɔgɔkɔrɔba ye i kɛra banabagatɔ ye donc an ka objectif ye nin ça fait partie. an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye dolantan cɛɲuman ye ni k'o ye o yira maaw la ani fɛnɛ bɛn ni kelenya ani ɲɔgɔn kanu sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o sin. kunnafoni kuncɛla championnat national ligue 1 pro orange ale tile 6nan baaraw okumu kɔnɔna la match jijalenba dɔ tun bɛ sen na stade malien de bamako ale ni joliba ac olu ni ɲɔgɔn cɛ match yɛrɛ ko ale labanna joliba ac maaw olu ka sebaya o sɔrɔli la ni bikuru kelen ye ko bin yɛrɛ ko o donna adama goyita fɛ ko lajɛrɛ kofɔlen ale kɛra stade mamadou konate la kajatu bagayɔgɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan an ka waniw ka kɛnɛ hukumu kɔnɔna na ni maaw bɛ sigi ka dolantan min kɔnɔ san kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛn dolantan jɛkuluba 2 an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko y'an ka derby n'o bɛ tali kɛ stade malien de bamako ale ni joliba athletic club ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan waniw ka kɛnɛ kofɔlen ta ko 6nan dolantan minnu kun bilalen n'u kɔfɛ la o baaraw bilala sen kan o la dɛmɛbagatɔ jɛkulu tɔn 2 bɛ ni ɲɔgɔn cɛ olu de kɔni ye baara kunfɔlɔw daminɛ stade mamadou konate kɔnɔna na o la terrain kɔnɔna yɛrɛ la sa an b'a ye k'a fɔ ko daminɛw bɛ sumaya kosɛbɛ dolantan jɛkulu 2 fɛ ka d'a kan u bɛ ka k'u ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ nka o baaraw tɛmɛnen joliba de bɛna wuli ka jɔ kɛ ka bagabagaliw kɛ u bɛna tɛ cɛli sɔrɔ ka don sanga 19nan kuma adama koyita fɛ n'ale yɛrɛ bɔra AS Bakarijan de barawuli la ka na joliba athletic club la dolantan kelen kelen ani kalanko ye stade bɛ wuli ka jɔ kɛ o la Mokhtar Sise soldat ale fana bɛna cɛluyara occasion dɔ sɔrɔ nka a sen tɛ ja o la an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛ bila n'o jaabi kelen ani kalanko ka taa joliba AC kanu na tako 2nan baaraw daminɛnen stade malien de bɛna ɲɛda kura yira maaw la u bɛ wuli ka jɔ kɛ cogo min na u bɛ se ka cɛlu jibɔ nka o wagati kelen
joliba se be to ka poyi ka bu kɔfɛ nga Adama Goita a ka dolan tɛ se o seyɔrɔ la o la u tɛna cɛlu filanan sɔrɔ ka don o baaraw tɛmɛnen dolantan kuncɛli yɔrɔ yɛrɛ la stade malien bɛna ci babaw dɔ sɔrɔ nga joliba cɛlu kɔlɔsibaga n'o Yusuf Keita Waré ni a b'i jɔ jɔyɔrɔ la o baaraw tɛmɛnen an b'a dɔn ko derby kɔni tɛ kɛ ni samasamali waleyaw ma k'a la o la ni sen ta bɛ sɔrɔ Ngoyino senfɛ n'o bɛ kɛ dolantan labanw yɛrɛ la n'o bɛ sɔrɔ stade malien ni Bamako fɛ Dawuda Kulibali ale tɛna se k'o yɛlɛma ka kɛ celu ye dolan kun filanan fɛnɛ Mokhtar Sise Solda ale fɛnɛ bɛn'o bila kɛrɛfɛ jɔkɔsara bɛ kuncɛ n'o jaabi Kylian Kanangolo ka taa joliba se kanu na caman mana dɔw ma match temps dɔw ye caman temps voilà c'est à nous maintenant qu'à essayer ou la calmer ou la motiver car là va faut la pression à bout mais en même temps et puis c'est un atout pour nous akara bontan jijale bontan na bam sira fo fana tuni ay garsiga sur la parce que bontan banena donc la team sur la na kundo na team sira nga para chamake jila ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ stade malien degeden karamɔgɔ olu fana hakilina ta d'a ma ka dura ni ala ka nga match bana de 26 maintenant ça donc na musée on va voir ce que ça va donner et là les gens pourront parler d'autres choses dans la sonama pour ni mega sababu ka dɔ fara halisa stade malien ka gɛlɛya kan wano ka kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnya classement ko ta fanfɛla la wagati kelen joliba ale kɔni bɛ sanayɛlɛ sɔrɔ ka d'a kan a bɛ t'i jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la wa kuru 8 de b'a ni stade malien cɛ an bɛ wagati min na i ko sisan an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de nin ye aw ni ce aw ka danaya la a ye to Advance TV filɛli la wasa b'aw ye jabarani ko la sanga damadɔni ni wulila nazarakan kunnafoniyaw o bɛna lase aw ma bi su in na Modibo Kane Sidibe fɛ ne b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la ala ka Mali lakana